Dunya furadama sigilen bɛ sɔbɛ de kan. Bahawa denkɛ Emoli kɛra jigitigɛ Bamakaw kan. I tɔgɔ dala cɛ la min ye ta da ala juguw kan. I yɛrɛ nana ni kolon ye ka dalilu jɔ munafikiw kan. A Sheki Badara Ali, e min ye baara kɛ ka tɛmɛ i ɲɔgɔnnaw kan. Badaraman de, i nali kɛra doni ye ka bin mɔgɔ juguw kan. Fɔ dɔw b'u yɛrɛ ɲininka, nin ye mun fɔɲɔ ye min nana fugufugu ka don anw kan. I kɛra tile min nana dibi fara ka bɔ dibidɔya kan. Surukuw jɛnsɛnna ko jɔn nana birifani fara ka bɔ anw kan. Mori juguw kɛnna ko nin ye kulu kangaran ye ka bin anw kan. I kɛra mɔgɔ ye min nana ala ta fɔ i mi jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan. I kɛra sɔbɛ ye min nana banbali kɛ ala ka dugukolo kan. Dabalitigiw kɛnna n'o tɛ ɲan sɔrɔ i tɔgɔ tununa ka bɔ dugukolo kan. Subagaw dɛsɛla halisa e bɛ ka ala ta fɔ a ka dugukolo kan. Kantigi ni kanbele e min y'i yɛrɛ di ka sɔrɔ i ma tɛmɛ san 16 kan. I moyila sirakɔrɔ jɛda la o ni ngolobugu ti tɛmɛ kudeta 6 kan. I ye wajulu daminɛ lomi o y'a sɔrɔ i si ti tɛmɛ san 16 kan. O kɛla i yɛrɛ moyidugu la o ni ɲinanga ja ka tɛmɛ san 16 kan. Baningoka bɛɛ siwala k'i nali kɛra hinɛ sanji ye ka suuru u kan. Ko ala ka naamu tu ɲamina i ko n'i ye nɔnɔ sigi ka ji ta ka suuru o kan. Dabali jugu tun warala i ko n'i ye tamɛnɛ ka taji ta ka suuru o kan. Bɛnzɛngɔniya tun ye fanga sɔrɔ i ko n'i ye suma da sanjiba kana suuru o kan. Kɛngɔnɔ ni kɛɲɔgɔnna i ko n'i ye kaba da ka nɔgɔ ta ka suuru o kan. Alaba ye de sugandi k'i kɛrɛnkɛrɛ i nana gɔngɔn fura ka bɔ tuɲɛ kan. Ka wuyafɔlaw tere dɔw da ka dibijugu fara ka b'u kan. I ye furumaw kɔdonnen bɛn ka hinɛ ni magari jidiw kan. Ka badenya bɛnnen wuli ka dɛmɛɲɔgɔnya sira banma u kan. I ye sigiɲɔgɔnya faranen kala ka tilennenya birifani biri u kan. Ka hɔrɔnya rɔdunnen tile ka sobaya dɛmɛ jafoya kan. I ye namara jirisun tigɛ ka namaratɔw kari ka bɔ o kan. Ka tunya jɔnjɔn fɛnsɛ ka tuɲɔfɔlaw rɔdiya ka k'o kan. A Sheki Badara Ali Sanga. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Maluka kene tululu jaba wala